Sibiri, i yɛrɛ ko ni don o don i bɛ retard de la. Cɛ ka cɛ. E tasuma yɛrɛ tɛ i ka furu ni na, an bɛna den kuma jumɛn? N ye denmisɛnnin bila ka tɛ la sa, a bɛ na sa ka tasuma k'a la, n ka cɛ. Don o don nin bɛ tan. Cɛ b'a dɔn, ne yɛrɛ de kunkolo sotelen yɛrɛ de don, n ka cɛ. E mun y'i kun sɔfɛ? Cɛ, Saint-Valentin ko bɛ cogo di, n ka cɛ? Saint-Valentin? E yɛrɛ, n ka cɛ, ne yɛrɛ ma k'i ɲininka, e bɔra village la o don na. N ka Le cɛ. 14 février. Cɛ, o ma, n ka cɛ, i yɛrɛ i ma na ni cadeau ye dɛ. Cɛ. Kɛ cadeau ko kuma bɔ ne da la sa, e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama, ne ni muso yɛrɛ bɛn tɛ de. Cɛ, mais an b'a kalama sisan, sisan go bɛ ka mun kɛ? Sisan go bɛ ka Rolex de k'u ka namu na. E kɔrɔkɛ, kana ni fɔ mun ye dɔ ye. A cɛ ka ɲi toro. Hali kunu nɔ, go jeli kulu a ka go nana iPhone Jakarta pɛlɛ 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 de d'a ma. Ee, a y'a k'ala kama sa, kɔni kulu ni y'a ka turu de ni Saint-Valentin ko n'a fɔra ko a kana fɔ an ɲɛna sa. O ye go bɛ mani minnu bolo, mani bɛ go minnu bolo quoi. Basi t'o la. A fulakɛ, Bamakɔ sigi kɔni na kɔni, n'i bɛ fiyɛ Bamakɔ, i bɛ go de ɲini dɛ. E cɛ fulakɛ, naloma ba le. Walayi. Ma beauté, ma beauté est venue. I ka girafe ni nana han. Comment tu vas? Ça va? Voilà, bon, ale tɔgɔ ko Fati quoi. N b'a dɔn n'a b'aw dɔn. Ça va. Ne tɔgɔ So. Somɔgɔw. Ah. Voilà, Fati, ce sont mes amis, tu vois. Ok, et les bonnes choses. Eh bébé, komi n kun kan ka taga la mairie ka ci la. Ouais. Donc n ko n bɛ sira fara ka na i ka Saint-Valentin cadeau di ma, komi ni n taara n tɛna segin fo sufɛ quoi. N kana bila retard la. Ah bon, Saint-Valentin? I ka Saint-Valentin cadeau ye bébé. Tu penses à moi I dɛ? b'a dɔn ne bɛ fɛ ka tɛmɛ hali. Non, tu sais, wɔrɔ han, walahi, ne yɛrɛ de b'i fɛ trop, n y'i fɛ fo ka fɛ dépasser, walahi. Donc bébé, komi n pressé don. Non, y a pas de problème. Je Merci. t'aime beaucoup. On pense à toi. K'an bɛn. Je pense à toi. Ok, on s'appelle. Oui, on s'appelle. On pense à moi. Kɔrɔkɛ, ɔ kɔrɔkɛ, turu b'i fɛnɛ la dɛ, N bɛna sinon fɛ Bamakɔ yan. i ye Rolex ko N bɛna kuma fɛ fɔ. Bamakɔ yan, kow kow filɛ, kow tɛ bila ko koyi. O ye Mɔgɔw man tiɲɛ ka kow da ɲɔgɔn ma. Kow man ka kɛ bilakoro koyi. Kana to ka to bilakoro. Sibiri, fɛn ni da yɛlɛ sa. A bɛɛ bɛ ka nin A bɛ makɔnɔ kuma fɔ a la. Tiɲɛ! Aw ye ko caman fɔ yan han. Moto dira dɔw ma de, Rolex dira dɔw ma de, du terrain dira dɔw ma. Kɔrɔkɛ yɛrɛ ta bɛ sɔn ka kɛ Ferrari clé. Ni bala ka da muso ma de ka na karo jan. Kana ni fasa na n ka snapper grand Yɔrɔ. frère. Na kɛ b'a kan, nin bɛ sɔn ka kɛ terrain ye. Yeah, Papier ya. N terikɛ, a da yɛlɛ kosɛbɛ. Min b'a kɔnɔ, a kɔrɔ ta n b'a ye quoi. A kɔrɔ ta n quoi. Kɔrɔkɛ. E fulakɛ. I ka da kasa ko min kun fɔra han. A sera a dan de la bi. Kɔrɔkɛ, maloya de kun bɛ ka don kow la, sinon an ka tiɲɛ fɔ, i ka hali verre ninnu aa. Ja, i ka girafe ni yɛrɛ b'i ka da kasa ko kalama. Fulakɛ, fulakɛ, Kɔrɔkɛ. i mana ye singɔ min man kɛra butiki kɔnɔ, ala ni nin sababu. Ala ka dɔgɔ don nin bɛ singɔ min na an N da bɛ taa mura kana ne minɛ ale ka. Ka taa ka bɔ, an ka taa ka bɔ N'an yan. ma taa ka bɔ yan, an bɛ sa. Fati ni kɔlɔsi. Hali ni mɔgɔ tɛ se ka verre kelen min.